I m'a ye kɔrɔma tɛ nɛni ka di dɔgɔnɔ ma. Non, c'est bon. Ne de bɔ kɛnɛ ma k'a fɔ Ba ko tigi bɛ a aw tɔ y'a kɔn. To yen ten. Je ne fais bingini tɛ ne ba tɛ ne balo bɛ ne tɛ ne de ko bɛɛ bolo su ka tele su hali bingini jean bi la bingini a concert. Wallahi, maman. Moi, j'allais partir. Nous qui parle beaucoup là, encore man jugu. Moi, j'allais partir. A ka fɔ ɲɛna ma fɔ ɲɛna sans frein de moi, j'allais partir assister concert. N'a ka don y'a fɔ quoi a su. J'allais venir assister concert. Mais a ka ne sɔrɔ yan. Et puis a concert fila bɛɛ bɛ ne sɔrɔ yan. Donc, I facɛ bɛ ne kɔ so kɔnɔ. Donc, n bɛna min fɔ ɲɛna, foyi tɛ ne ni cɛ. Peut-être ni kini kɔnɔ, ça, c'est o y'a problème. Sinon, ne wa, jamais de la vie. C'est pas parce que si ne bɛ afro la. Non, ça c'est pas mon problème. Ne t'a fo suivi jamais de la vie. I ne tɛ se ka afu N tɛ Majɛnɛ suivi, n tɛ afu suivi. Moi, I t'a leru fila. Fan de, fan de, fana bɛ taa fɔ. N y'a fan de bɛ yen, ne t'o kɛ. N'a ka di o ye n nɛni, komi a ka di o ye cogo min na, je n'ai pas le choix. Min bɛ n kɔrɔ k'a fɔ o de b'o ye. Ok, i danse kuma ɲɛna. Ko Base bɛ fɛ ka kuma. Ah, tani Basi na kuma. Masari a bɛ di? Allo? Allo, Base. Mama kuma di a bɛ di ko don? Peut-être que parler à maman. Est-ce que a b'a mɛn? C'est pas si j'attendais non. Sanfɛ yɔrɔ. A bɛ mɛn na parce que Mais Bingini est malien. Moi, je suis ivoirien. Moi, je ne peux pas refuser ma maman à cause de Bingini. Pourquoi? Mon bɛ na n'o ye. Foyi tɛ na n'o ye. Bingini ka di ni tiɲɛ de. Mais wallahi bila n tɛ ivoirien si labila Bingini kɔ sa. A ɲɛfɛ n b'a fɔ, a kɔfɛ n b'a fɔ. Depuis ma maman ne kɛ marraine, ne donna direct la, ne b'a fɔ. Même ni Bingini yɛrɛla ko denyɛrɛnin dɔ de wolola Côte d'Ivoire dɔgɔtɔrɔso la bi, ni Bingini yɛrɛla sen kan, wallahi n bɛ ban a la. Parce que je suis ivoirien. Ni Bingini ma ivoirien bonya, se ka ma ne de bonya. Ne tɛ se ka ban mamaya marraine ya parce que ko ni a tɛ girigiri mama de ka ne wolo yanni a tɛ girigiri bɛ donc a y'a fɔ mama ɲɛna, mama bɛ to ka n wele e Masalo b'i nɛni na ou bien ne ka wele ko Masalo b'i nɛni nɛni ko ne y'a fɔ mama ɲɛna, a y'a bɔ a kunkolo la, a bɛ glisser ne fari kan. Marraine ya mama yɛrɛ ko Masalo i sɛgɛla an tɛ marraine ya nin ka ɲi tɛ i ye kɛ invité ye. N ko mama ko ɔn marraine ya nin peut-être ni n sala vendredi su fɛ ka dugusɛ kɛ samedi la, o le n tɛna kɛ. Sinon ni samedi dugu gbɛla ɲɛna ka tile ban, n bɛ tiya marraine ya nin n bɛ taa kɛ parce que ka di yan ka ban. Foyi tɛ n bolo yen, mais mama ye marraine ya n bɛ taa kɛ parce que mama ka lɔn ne ye siya min ye, jeli si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka wujana ka lɔn ka tɛmɛ mama kan, parce que mama de kɛla n'u fɛ, mama de banna ya siya la ka wujɛ ka dɔnkili la wujɛnɛ ka kan. Donc, Mama de banna ya siya la ka wujɛnɛ ka den wolo. Même ni ne ma kɛ mama marraine ni dɔwɛrɛ kosɔn, n bɛ ka ye Mohamed Jaabi kosɔn. Mohamed Jaabi est mon frère. Oh, moi même quand je me regarde là, j'ai quoi? Mun de bɛ mama manquer o puis a bɛ na ne kɛ marraine ye? N bɛna na mun de di mama ma ni mama de ka min sɔrɔ? Mama ka respect de di ne ma, mama ka bojɛ de la ne kan. N ka nɛni sɔrɔ yen, mais ça glisse. Ne bɛ se k'a fɔ mama le ma ko merci, mama le ka ne honorer n faso la. Mama sanjida filɛ, i bɛ mamaya dɔnkilila daminɛ filɛ, mamaya dɔnkilila ka kɔrɔ ni ne ye. Quand tu me vois comme ça, je dépasse pas 40. Groupe Mamate, vous êtes là. Je dépasse pas 40. Dans 6 mois, ne sɔrɔ ka 40 sɔrɔ. Mama ka dɔnkili la ka sɔrɔ ma wolo. N'a nana n kɛ marraine ye, c'est une fierté pour moi. Mais marraine ya nin, je n'ai rien, mais ma maman va pas regretter. Dɔnkɛlon ninnu, dɔnkɛlon tɛ o, fo n bɛ sa lon min fo ni mama kuma ka dɔnkilila dabila, mɔgɔ fila tɛ kɛ ya marraine ye diɲɛ kɔnɔ, ne de ko ten. A banna. Ah, donc. Mama dɔnkilila le o dɔnkilila tɛ o, mama n bɛ tigitɔw kan, i bɛ tigitɔw kan ni n k'a bila bɔrɔ kan ko wa n'i k'a ye n wele dɔrɔn. Eh Allah. Mama foyi tɛ n bolo dɛ. Mais n'i mako bɛ diɲɛnatigɛ, ma dɔn ma fɔ ko lu dɛ, ma fɔ sanu dɛ, mais n'i mako bɛ diɲɛnatigɛ fɛn fɛn na, mama, à partir de sisan sisan, i bɛ Afu Keyita wele cogo min na ko Afu ko nin diyan, mama, n ka numéro b'i bolo, n wele, n'a bɛ kɛ n'a tɛ kɛ, i b'a dɔn. Bravo. N tɛ n bamuso tɔgɔ fɔ direct la parce que faransi man kɛnɛ. Mama, à partir de sisan sisan, n k'i bilasira musokɔrɔba place la. Mama la ka sunɔgɔ, o bɛ don i ka cogo min na k'a fɔ ko ne kana kɛ marraine ye, k'i ye n bɔ a la. Mama, a ɲɔgɔn 100 de fɔla ne yɛrɛ ko n bɛ mun de ɲini ya marraine la. Mama, fo n dusu ka n kɛ ɲɛ, n bɔla ka kuma, n ko n tɛ kɛ marraine ye tuguni, n k'o bɛ n nɛna, n k'i tɛ kuma na. Mama, jɔn de kumana n fɛ? N ɲininka n cɛ, n cɛ de ko n ma k'i bɛ fɛ ka yira mɔgɔw la k'i ye ɲɔmɔgɔden ye, ko marraine k'i bɛ taa kɛ. Bilayi, ko taa musokɔrɔba la marraine ya kɛ. Awɔ, ko an k'u bamuso tun bɛ musokɔrɔba nin déplacer ka taa man ka taa dɔn kɛ, ko ni k'i bamuso tɔgɔ fɔ an ɲɛna k'a ka mamuso don. Mon mari m'a donné 1000 euros ko n yɛrɛ habillé ka na mama y'a dɔn kɛ. Tous les jours que TikTok là, mon mari voit tout. Ni n ko mais min bɛ TikTok kan, a b'a fɔ ko mais n b'a yira kɛ, o puis mun, o puis o bɛna mun de k'i la, o puis a bɛ mun k'i la, taa i ya marraine ya kɛ. Donc maman, à partir d'aujourd'hui, ma sali dakantigi faransi kɔnɔ, faransi kɔ kan, i ta de bɛ ɲɛ. C'est quoi? Mama, i ta de bɛ ɲɛ. Mama, a bɛnna mɔgɔ min ma, i ta de bɛ ɲɛ. A ma bɛn mɔgɔ min ma, i ta de bɛ ɲɛ. Mama, fo ka dunuya fara, hali ni ka conseil kɛ Ali Bobiya ni kana marraine ta, n bɛ yen. Hali ni ma se ka déplacer, i bɛ n ye, i bɛ n représentant ye. Ne bɛ dan kuma na nin yɔrɔ in na parce que kuma ma nɔgɔn. Mama, kɛwale de ka di ne ye, ka ko kɛ o ka di ne ye ni kuma ye la ka sunɔgɔ. Mama, C'est quoi? n k'o de f'u ɲɛna, à partir de sisan sisan, n'i mako bɛ fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ, ne Il y m'a a fɔ quel den t'i kɔrɔ, ne problème y'a d'i là-bas? ma dɛ. I bɛ Afu Keyita wele cogo min na, i bɛ Mohamɛdi Jabi wele cogo min na, mama, n wele, i bɛ n wele de ko mamuso. I ma deli ka ne wele ko masali, i bɛ ne wele de ko mamuso. Ne yɛrɛ t'a laminɛ bolo, ne bɛ wele, n wele, n bamuso, n bɛ nin de fɛ. Mama, n'a tɛ n bolo, n b'i labila, n'a bɛ n bolo, walayi tasitigi bɛ na d'i ma. Tandi, N bɛ dan nin yɔrɔnin na. fɛn bien. Vagaba. Kuma tɛ yen tuguni. Tandi, Marraine ya na an bɛ Vagaba bien. n bɛ min Touré. fɔ jɔn A fɔ a manager kɔrɔ. a bɛ yan kɛ. Ka taa.